Bon ko ɲininkali filanan n'an ye kunbɛlɛ min an wulila ka bɔ kunbɛlɛ mina la dɔw b'u bolo sagi ka bolo fila mina bisi la dɔw ta mina kuma sahalen ye mun na nin na an delila ka nin jaabi ka kɔrɔ mais o t'a bali wagati bɛɛ mɔgɔ kuraw de bɛ na derisu la minnu man ka jaabiw mɛn ka kɔrɔ nin masayila min filɛ nin ye u b'a fɔ a ma alqabdu ba'da ruku'i ou bien alqabdu ba'da raf'i min al-ruku'i ko ka sagi k'i bolo mina i wulilen kɔfɛ kunbɛlɛ mina la ka sagi k'i bolo mina sɔsɔli nana la dɔɔnikɛbaaw bolo dɔɔnikɛbaaw dɔ ko sani ka taa kunbɛlɛ mina na i jɔlen b'i bolo fila mina salli la mais n'i bɔra kunbɛlɛ mina la i b'u jigi ko mun na ko hadisa mana ka ɲamariya ko kunbɛlɛ bilali kɔfɛ an ka bolo fila mina ko o la n b'u jigilen to nin ye kuma fɔlɔtigiw ta ye kuma filanatigiw olu ko bolo ewa kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i wulilen kɔfɛ ka bɔ kunbɛlɛ mina na sagi i k'i ka bolo fila mina olu y'u ka delila kɛ mun ye ko parce que ciden a ko hadamaden k'i to salli la k'i ka bolo mina kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbidu yaminahu yaqbidu shimalahu bi yaminihi idha kana fi salah ko ciden tun bɛ kinin bolo kɛ ka numan bolo mina ni a bɛ salli la bon ko a bɛ salli la o de fɔra mais yala faranfasiya fɔra ye wa ciden tun bɛ a bolo fila mina n'a bɛ salli la n'a jɔlen don sani a ka taa ka kunbɛlɛ mina n'a bɔra kunbɛlɛ mina la a bɛ jigin o nana wa a nana de dɔrɔn ko ciden tun b'a bolo fila mina salli la ciden ye ɲamariyali kɛ bolo fila ka mina salli la kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i bɔra salli la wa i ma bɔ salli la kɛlɛ a filanan ko hadisa nana nasayi kɔnɔ kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbidu shimala bi yamini ja kana qa'ima fi salati ko ciden tun kɛra ko a b'a kini kɛ ka numan bolo mina n'a jɔlen bɛ salli la yala kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i sigilen de don wa ou bien i jɔlen de don i jɔlen de don bon minnu ko bolo fila ka jigin kunbɛlɛ bila kɔfɛ ko n'a y'a sɔrɔ kunbɛlɛ bilali kɔfɛ ciden tun bɛ a bolo fila mina la nugu la ile in na ko sɛbaw tun b'o ta ka n'o fɔ an ye ko mais sɛbaw m'a fɔ an ye ko ciden tun bɛ a bolo fila mina kunbɛlɛ bilali kɔfɛ minnu ko bolo fila ka mina kunbɛlɛ bilali kɔfɛ ko ayi ninnu ma o ko ayi ko an bɛ ko yɛlɛma aw de kan a sabatira cɛba kɔnɔ y'a fɔ an ye ko ni ciden bɛ salli la a b'a bolo mina a sabatira cɛbaw y'a fɔ an ye ko ciden jɔlen salli la a b'a bolo mina n'a y'a sɔrɔ kunbɛlɛ bilali kɔfɛ bolo fila bɛ jigin lanugu la ile in na cɛbaw tun b'o de fɔ an ye parce que a sabatira kɔni cɛbaw ko bolo bɛ mina salli la n'a y'a sɔrɔ kunbɛlɛ bilali kɔfɛ u bɛ jigin u tun b'o de fɔ an ye mais ni o ma fɔ bolo mina in bɛ to a nɔ de la kunbɛlɛ bilali kɔfɛ i b'u mina de ani fana dɔɔnikɛbagaw kɔ ka hadamaden to salli la lahala naani dɔrɔn de bɛ salli la i ma i jɔlen i ma i sigilen i ma i jɔlen i ma i kunbɛlɛ minatɔ i ma i sigilen i ma i sujuditɔ ni lahala naani de bɛ salli la duuruna ta la i jɔlen salli la sabatira ciden ko bolo fila ka mina n'i taara kunbɛlɛ mina la ko bolo fila kɛ k'i ka kunbɛlɛ fila mina n'i taara sujuru kɛ a ko i ka sujuru kɛ i bolo fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɔra sujuru la a ko i k'i ka bolo fila bila i woro fila kan n'i bɔra uruko la yɔrɔ jumɛn fɔra n'a y'a sɔrɔ dɔn yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen ni disi tɛ kunbɛlɛ bilalen kɔfɛ o tun bɛ fɔ parce que bolo kɛcogo bɛɛ fɔra salli la kunbɛlɛ bilalen kɔfɛ ni dɔn yɔrɔ wɛrɛ tun bɛ yen ni disi tɛ ciden tun b'a fɔ n ye mais o ma fɔ awa ani fana an bɛ min fɔ mɔgɔ minnu kɔ sani i ka t'i ka kunbɛlɛ minɛ i k'i bolo mina kunbɛlɛ bilali kɔfɛ u ka bila isisina min b'u bolo hadisa min nana uruku ɲɛfɛ ani uruku kɔfɛ jɔli dalila min b'a tigi bolo hadisa min nana k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a ka nana ye
yoronin kele an be yelema ni della be hadisa la hadisa ko bolo kam mina sallila na tigi ko kumbele bilali nye ani kumbele bilali kofe faragu be ibu jigide hadisa min nana ku faramfanciya ka joli fulay mbo nyogona ku te kelenye atigi kana no delano hadisa o delano hadisa fanate donc arajihu ye minye kuma sahle ye minye qabla wuruku ibi bolo fula mina ibolen kofe wurukula bolo fula be mina odi ye kuma sahle ye min ni masaila minye masala tisi hadiado amanka mugo ka nyogon ko akama amanka mugo ka nyogon ke filibanti akama amanka mugo ka nyogon ke bidiya mugo akama ne ya faamu delila sahle na min bolo fula mina kumbele bilali kofe mbilan kintake kanin juguya kanin koniya nin ka delila udero ni e fana fo ko kumbele bilali kofe ne bi mbolo fula jigi ne fana ti koniya nti juguya ifana ye doni ka baga wore de ka kuma mina masala sisi hadiya do na tabali kuma sahle nye minye ambofo oye alqabd bada rukuy Sheikh Abdullah Bumba Sheikh Abdulaziz Bumba je risala dilaninka kaninde sabati akom mugo mun ko kumbele bilali kofe iki ka bolo fula mina ko bidiya do akwa tigi katawra mugo ma ko nin kataw nyogonama ka fo bidiya akwa tigi katawra mugo ma ko nin kataw nyogonama ako sosoli bala doni ke ba nu nyogonche ne ka fo ni minya ke bidiya ko katawra Sheikh Sal Fawzani nyinin kara ko do ko ni mugo mi kumbele bilali kofe ibolen kofe kumbele la ki jon ni bi bolo fula mina ko bidiya do ako atigi ka kuma min fule ni nyede ko de bidiya e ko mugo min yen fore ale de ka kuma ye bidiya e ako me sunna yede bada uruko yake bolo fula mina Muhammad ibn Salih Usliminu afana ka fatawa kanil Islam anaka majmu fatawa anaka sarhul mumattu aka kitabu kono ayennin fo kajeya tumamu ya nyininka doko amunya ye kitabu dola akoko ki bolo fula mina kumbele bilali kofe ko bidiya do ako sana le kanyininka li jabi folo ale be bila sirali bila kata balima ke doni ke ba wore ma tawuma ako bidiya ye kuma grima de ako bidiya te ko nogo yede bidiya ye kuma jugude bidiya ye kuma bade ako ni be bidiya fo mugo ma kola aka sura tigi ye koke delilata ko minna qur'ana ni sunna kono me ka fo mazala sisi hadiya ne ka hakilate ni nya famu kuiba tigi ke bidiya mugo ye ako ye katawede ako mi sahala ako sunna ye minye mugo munun ko bolo kamina kumbele bilali kofe ako ulu de be sunna ka ko nasu de bu bolo fana hadisa salen de bu bolo ako nasu de bala hadisa de bu bolo munun ko bolo fula kamina kumbele bilali kofe ko de sunna alladina tudaima li busilima wal iftai uyenni masaila she ulu fana ma ibnu mbaji na ka jama uko kuma sabati lenye minya raju munye kuma salenye minye kumbele bilali kofe bolo fula mina o de sunna nyire sigile Abdul Musina Badika halakala Madina do ya nyininka bolo minali kumbele bilali kofe ako kuma fula nana la don ke ba bolo do ko ewa kumbele bilali kofe ku jigi ako do ko ku mina ako arajo ye minye ibu mina de kumbele bilali kofe ibu mina o de sunna donc ambe min fonni na wo ye ninde men ninte kele kuye ninte nyogon ko kuye ninte ka nyogon ke bidia mo akunte ninye do tumbe yade ko do ko ale ya me ko muso be wajulu min ke telewne arajo la ko atebbe bo konnu ye wajuli nunun ke ekul la me ube ku charabe chogodi bonna ya soro unyogona muso wajuli min kera muso ye wajuli min ke nafa de bala anyogona muso ye ika wajuli nchi anyogona muso mo kala me bashi tola ne ka wajuli nchi ka chari kata wali choma wote daga ye kano ke fitina bola e yere fana kallameli wasabe cheun kallameli la ni bi ka dina nyado ne kallameli te se musoma wali muso lameli ye fitina de abese ki la fitina ka fitina do dusukun kono na ya soro ebe yoro lade che si de te min bese ki ka dina nyafuye ika dina nyafo ewa nyado chogo siti bolo muso do ba ke ka wajuli kaseti bebe se ki ka dina nyado no ibese kalamme
mais a kan kani fitina de i b'a lamɛnni pour k'i ka diina ɲɛdɔn mais alhamdulillah e bɛ yɔrɔ min cɛw wasa b'u la cɛw wasara i ka olu lamɛn k'u ka kasetu lamɛn k'i ka diina ɲɛdɔn muso lamɛnni tɔ musow bolo parce que muso kan tɛ lawura ye dɛ mais fitina b'a la fala yakhda'anna bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi maradu muso kan tɛ lawura mais ala ko cogo di a ko muso ni bɛ muso bɛ kuma ko a kana ka kan ma jigi cogoya dɔ la ka kumaya cogoya dɔ la muso nege bɛ mɔgɔ min dusukun kɔnɔ n'a bɛ tamaka la muso ka kuma cogo dan de b'a la a kan tɛ lawura ye mais a ka kuma cogo ala ye dan de k'a la mun na ciden ko hari ni alimami trompera salli la muso kana fɔ subhanallah a ko muso ka tɛgɛrɛ fɔ dɔɔnikɛba bɛ bolo muso tɛ salli wale dɔɔnikɛba bɛ bolo salli joli tɛ muso kan dɔɔnikɛba bɛ bolo labayika ko min bɛ fɔ ka pere n'a ye hijiro n'a limura yɔrɔ la muso tɛ pere ni ta ye i b'a fɔ i da jukɔrɔ dɔɔnikɛbaw bɛ bolo ni muso n'i bɛ salli ka so kɔnɔ farida minnu bɛ bange i b'u bange mais ni wali cɛ bɛ a fɔ i da jukɔrɔ silamɛya sariya ko a ka fatiha kalatɔ a ka farida yɛrɛ la sura min bɛ da fatiha kan ko a kana bange e ɲana e bɛ tɔ wajilu de lamɛn donc an bɛ min fɔ muso ka wajuli lamɛnli tɔ ye ni i b'a a ci a ɲɔgɔnna musow ma a ci a ɲɔgɔnna muso ma olu ka lamɛn mais e ka cari ka to ka ci wali cɛw ma ou bien e yɛrɛ tɛ cɛw lamɛn tuguni e ka lamɛnni fɛn bɛɛ ye muso de ye muso ka i yɛrɛ kɔlɔsi a ma fitina de don